الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الأجماد كرمك محمد على كرتهم محمد idum biya amba ejite ma voy bismillah ala kira fatoma kortoroti na benga madu wala mandi bakari ngoko ni asetola abanga de yenye banola parce que mo be kuma nfe iterke benga kontina fo ma ko etena trovere fo ma benga ko kon aywa me bakari da fa sa galen do be bodo 6 ans be o fam ale ko le ma 6 ans ko cour suprême cour constitutionnelle quelle la sharia la et en go sharia ta ko sharia be ni sharia be munna sharia sumbla fala be no be kele la o koro yoro do la o mabe ma be kele ma donc ma be kele ni la voilà allez da ya fode ne ma fode voilà il va faut jamana be la kala da oche jamana be na sigi chogo ma tike nyema yeli di du sigi chogo don ko sebe fay oche atlo bala dugu sigi la da deka ko sebe ko la da wili kaf ko dubla kaf la da wili fo bakari atlo bala voilà ni ame dugu ko dugu dem ko do ko sebe dugu digi dugu dem ko do ko sebe sine kelen na yer marakon ni kan ni ame be dugu tiga farida ta kuno kono ban nam moti ko mo nye ina segi ko ayo afo bakari nam ko ni ame dugu digi bolo ati bogo ko dugu den me jega bogo ko ni dugu den jera ga dugu digi bogo ni ngi tala ni ebe jama min kuna na jama ba men ye bara bani bolo da ala ka ngisola ami donc jama na dew a dugu digi wo a gati gi wo be kan na kle ka ke horoy sebe ko ni ko nyema ani doni kala ko ni wartigi ko jogo sama kan sorola ladriya klenia horanya ani danaya bon ole ba ngi 6 ans awa no do yije amoya tlari la de Allah akbar fembe tlari la Allah akbar ni ame ko fama ebe mo di kuna sikatola ne mo ti fama be mi ayibo o de kuma ere ko ma ero abana ma jege jigi baji nyemwo ijigi jamana dewndi ijigi ko mo yanga ko comme yi nyemwo ijigi ko mo comme da ba famu nga benyina momi ejige mi be tlaka blawla parce que bamanan ko koromoro do fuko de mayele bamananga awo ko ni tagamara ka mo ko yele sanve ko ni sere sanve legele kana nyimu ko abana no chei nta sababu yewa voilà ko ni tagamara mo kan ke yele sanve legele la ko ni sigire legele kana nyini tagamara mo ko yele ni sababu yesa voilà mo manga na sababu ko de no ijigito ko kamara wiga ay ijigito ite jigi mana mate jigi ne Allah akbar iyel na tumina ite jigi to wala voilà bismillah naga abdoulaye naam amma a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bien rabbi sikatola jean kalot le fla samba fla ni mo kele o fana kera ablaye an shira hera la alaka an kle hera la amin ya rabbi dafo bambulo l'indicateur de renouveler kodi ni ngali kelembe koni lajali mi ni pousser bala wa posene oto nyuma ka ilaja kasoro lajali min do imanga nisoja na ye yo kololo bala wejme uko ngali do ko ça fait M5 et gentil chebao oui wele bla M5 ma minge ko anna anga premier ministre bo e ka jama chema ko koro nyuma yo luma jagwala ayo opposition o de kuma re ko est-ce que vous n'avez voilà konga na mi jatere mne geleo ni ko fergelo chama abe oni tali na de le mamin dona adonda fe e ka tika ko chama ba ko de ayiwo ni akor ko doni berela o bala mouvement armé no lu che ibn munke mam be fene no lu de non flo nga jamana non flo buruja nam armé kono wo ani conseil national de transition o chidi ono nam ablay ko mono wallahi ali fali mun kera samba flani mu goyin non ke coup d'état ere nam ko lu bela jeli ñu boto otnan wade ko ñu yoro ko mi na gele ala oye joro didili mo kasarada mafaguna munun da chaira kusube an naso jamatu ko munun da chaira kusube nuru funa nyi kanga dwala ko beyina boto ko ye mami wuro barala ko eko iman la jali fendama la jali femmi nakakala amdo me fen fla ko ni bo fuede ça date fla ko ni ko de sinon udi mele ça date fla mun bora fo
wan bina o ko no bono so binde sino di ben olu Ablaye mais Bourda reta la olu tisera bo la ay kuma ban Ablaye Mali be bolo men kambi Francisco en ko CEDEAO la min ta kanyesi Mali ma ko olu France te ibla CEDEAO ko unye ko be uko tabarakallah CEDEAO ya Ablaye romina olu France fene be do farla kaw Union européenne fana ko Union africaine ko CEDEAO ya Ablaye mo fana ya taw Allahu akbar ko fana yo bongo kula asro ko de ko fana antu ko kula fona ya président kurata aywa Issa Kamjim aliko ni yira ka fo M5 ka suduna ani tama min kanga ke jonkalu tle nani ani tama min ko tama min fene kanga ke o juwala jonkalu tle saba ka kon dombro darire aywa Ablaye eni watina anga CSDM kulumi ko kalisigile am tumnango tola ako akera fengelin tigi flyde fengelin tigi fly ko fugulangale ngulo fla ana do jonkun tlebe do soro ala Ablaye mi jaba sura kala lawi mamu no le sharati wi oluma ba akuma kuna de unyona folo no ngon ko akola mi fanga ko Ibrahim Bokar Keita naka jama ko be bolo menka FM abaka atondo be kaisimo RPM Sena wa ana ajenyo dabora ni riba bino kono be jense sino chebana de mbiyalaka ngalo fuitenna galo ndala o tanya dona dem to ni canard de chene jami kuma jonde bala azimi ko ita sigile akama sake golokuma sikatola ma chaman be ambaka tlela munu islamé o direct na maw lu ko be oluwe krone kan ka ajoshi ka kenashi kana abonkan do be munu nanu ni olu ko nkere ka sembla jila amlay ka senko damne la terge aka senterke nam fo ngase du waka senfege mi senterke la abole ka ujim de fe aba senfege ka ujim be so ko ala masay koy makanya mbe uda murla ka ne wa udu kolima ka koloshi min ka janu re ako imai ni min ka toy ikani ni nashi min ka toy ikani ka bi itanga anitanga CEDEAO ka kololoma anitanga dinya sirge nani tomba ka kololoma aywa mi murla ka wura wisa ako ko imai udu ko imai ako bi ki sonsona ki kira blendi yo asimire azimire makmo mafufo aywa kawjini ko ali ne yoro ko nen kajugu makan jugu ko eri wi tangali no ali makan jugu tese e la to ka jimga ko makawe ana desene de ko aka jafolo la nouvelle raison kuma na mi mali politique bumi ko dem ko ni ira ka fo ale ko ni ale tora ajoroka ale adona ni mi fota transition ba kuma kan mi babolo wakabo ukelenga ne aywa Musa Mara nam CEDEAO ale CEDEAO ke minge ka fo kabe Mali dlo Mali te aka ngon kumben keneka akmana ako kanga ke to bela jelena ka do min sebenendo sharia e min fo wa temesra e femi ko anga na anreta jamana kunti dama daw ko tuusi ka kuma kanga akono kuma wala jaban mi e kiabala aywa Colonel Azimi Koita président membre transition kuna bi ani jamana ani kuna fundela we nyonyi akuko ayemi folwe ko na kun fofu ita auna Mali kodron wa Mali akanatla ko de angani yayi aywa yayi shogal ko hala maiga ale de bolodara Azimi Koita yi aka ale bina ke premier ministre kurani konga la mimbe ni we M5 lahlay na kele ka foko jamana latleni ko betemen stra tanfe ko abena o ke tudi aywa avec les wa bikari Ablaye ngudi ke chimi kera ministre to wala agel hakuna amadjare groupe terroriste akuye morfa kolo gbelam ya afili rocketi obu akuye afili kaskin bleu chebauka nga ala nana kisilike o fem mo sima to ala aywa okutugo ko muntede Angela Merkel mi Allemagne
nanzara jamana ka kɛlɛkɛcɛw olu kɛ i yɛrɛ minɛ maliko la ka segin kɔ a hakilina kɛra min ye a ko olu kɔni yeli ya a ko a nafa b'a la ko foyi ma yɛlɛma kɛrɛnkɛrɛn la olu ni mali cɛ k'u bɛ kɛlɛkɛcɛw bila minnu ye maa faamuyalenw ye ka na mali kɛlɛkɛcɛw degen kɛlɛ la wa ministre ka baara ye min ye ni min kalifalen don o la k'u tɛ foyi jugu kɔ dɛ Ablaye nin de ye nouvelle horizon ka quoi informateur kuma na agodi n'a fɔra transition ni Azimi Koita a ko caman bɛ yen olu bɛna na tilen na kunba yɛrɛ do ye adama ani parena yɛrɛ minɛ o kuma na dɛ ko an kɔni an yɛrɛ minɛ fɔlɔ an kan fili ka fili fɔlɔ parce que an bɛ double transition na awɔ min ye UNTM ye ale ye tuma min na gouvernement yɛlɛma in kɛra ni UNTM tun bɛ sɛnsɛn na ka taa gɛrɛbu yɛrɛ la kudayi yɛrɛ ye damantan ka hakɛ ninnu ma sabati ko a y'i yɛrɛ minɛ kun min na a ye ɲɛfɔli kɛ ayiwa o gouvernement kɔrɔ de kɔnɔ awɔ o b'o de kɔnɔ les échos écho kuma na agodi a kuma na min ye ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn kun bɛ M5 RP cɛbaw ni minnu y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ ni Imam Mamu Diko ko a bɛ komi u ye ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni u ye ɲɔgɔn sumu bɛɛ kɛ ɲɔgɔn sumu min n'a bɛ bila bɛn kɔnɔna la k'a fɔ kɔrɔma ni tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ kumakan ninnu ni senkɔrɔma cɛ ninnu an ka yafa nin bɛɛ ma an ka taa ni M5 kura ko kura a bɛ komi baara bɛ ka kɛ ni o de ye Ablaye an ko bila l'indépendant kuma a ko di ni waati min na a ko wulikajɔ kɛlen bɛ ka ɲɛsin Segu ligi ma wa ka tila ka licence mama yɛrɛ licence ani AS Mande AS Espoir a ko olu licence ko olu kun ta ka bɔ a ta yɔrɔ yɛrɛ ka ɲɛdɔ détournement a bɛ komi filiw ni janfaw taara ka don licence ko yɛrɛ la ni ɲɛdɔ a bɛ komi cucucu ni wulikajɔ talen bɛ ka ɲɛsin Segu ligi ma ka da nin kumakan in kan premier ministre kura tali Choguel Kokala Mayiga ka a sigilen don dɔ makɔnɔni na a kuma fɔra nka ka waliya ni a ye a sigilen k'o de makɔnɔ o de ma kɛ fɔlɔ ayiwa mais premier ministre kɔrɔ n'o ye Sumani Bube Mayiga ye a ko président kɔrɔ n'o ye Bandaw ye ko a ma foyi kɛ kabini a y'i bolokɔrɔ ta ka i kali k'i siɲɛ mɔgɔw ye a natɔ mɔgɔw dara la a kumana fo ka kuma gɛlɛya maliyɛnw yɛrɛ ko a banna ko Mali kɛtɔ ka sira sɔrɔ ko nka Sumani Bube Mayiga